Asire do Zaidu. Si. Sore no. Awada. Abi sore. Zaidu. Ne fika feno re ni fe. Ojme. Ne be fe iga ala dele ala ki fal bolo labla. Asi. Ha? Gara tele. Awone ka fida. Ne da ba so nterum so tino. Foshi. Mumela. Me sore la. Wai me sore la. Ante dunia. Uli kinye wa dunia si. Me dunia si am dunia. Aw. An dunia. La an dunia. Am mi je dorne ka. Tanya. Asi kana kore. Aw. Aw. Nya lupe tuguni ma soro. Gafu mete antir muso do fingana. Aw. Nya lupe tuguni ma soro. Gafu mete antir muso do fingana. Dalo mana ke awa bulu. Ne ba ci. Ye folo de e korom so me ko yira la masigin ni Ni kwa se mu yera la la. Ike tuni si depuis mois de mai. Comme mu yera wa.
Mela. Wala ne yɛrɛ kun. E bɔra yan sisan k'i ka dumuni sigi bi. Ko ka bɔ min? Ka bɔ yɔrɔ min sisan. Ne joli? Ne joli wa? Duuru kɛ. E ma bɔ yan sisan k'i ka dumuni sigi an ka dumuni kɛ. Ka bɔ yan sisan wa? Ne ba kana jɔrɔ n mago b'i la n'an bɛ se ka ɲɔgɔn ye kana siran an bɛ se ka ɲɔgɔn ye yiri kɔrɔ ni wele baasi tɛ ne ba kana siran Ne ma taa k'e sigilen to yan nɔ ne ma bɔ yan sisan dɛ ne ko n bɛ taa n terimuso ninnu fɛ yen nɔ ne kun taara yen nɔ de ne ma bɔ yan nɔ. O bɛ to yen sa sin na dumuni sigi an ka dumuni ye. Zayidu Asi.谢谢大家，谢谢。没了。Apa sih buka alik biasa sih biasa sana. Oke, antara dulu sih. Zayidu segin boy yɛlɛla sa n tɛ tɔɔrɔ wa mun de b'i ni Zayidu de bi n t'a dɔn fɛn b'a kɛ kasi tɛ ɲinkɛla ye e bɔra yan sisan k'e ma bɔ yan hali ɲinkɛla b'o fɔ. Zayidu e b'i tigɛ n bɔ yen sa an ka tila ka ɲɛfɔ ɲɛ. Saya nggak ada juga kasih dari iwannya ini ala boleh. Leva pra mim, né? Subhanallah. Zaid. Nemi. Ha? Oke, saya menanya kau. Oke. Asi. Saya sudah dengan ni be. Nggak kau kira menanya kau. Niu ni kira nak jalan kali apa cuma yang malu. Itu fan kono bola yuk. Kira. Oh, dokter ni ramai. Asi. Amani. Subhanallah. Anya nama wasali. San. Espagne tagalaw tato. Don ni numna to jila sa ada paling ne togo. Ne tara ka to de kisi. A so tebe mbalo fene be ni jegen ko. O yisuru mali do nan nan no yin ko. Ay gira na do ne. Ay tab siram na. Ne far. Jadi saya Espagne tagalaw.
Kira. Ne rep me chen na. Ni asu gud me Zaidu. Na an sigi kere fulanga ni. Zaidu. No. Ebe ne ge dongela de. Ha? Ini munu batinu ko doni kemeri kelen doro ni sebenenu doni bi kono toni be dugola nyebe zedu misigile nabe ini munu batinu de kan Allah taala kilibanci ya doni mami go kana maliya kana rabbukum ajikum asbilakum kanga wula nga hamuna ka banjabi Zedu euro ni fega minga ni fega do de kini ala na fuludia ka todia Nimi no fejante kono ala ko no bayi bashi tala ne do ki yame ala sonama ala tala ko kanga wula nga hamu na ka banjabi masame ndo ate suno ko watingi mena sege dale se foite join yi sego nyam problem tala yani yum gati changer folo parce que rega jiko yi musse fe fam OK Iwra ne fege mi mutunya wa gele nonne me ni be fe gudi ko be gele ma wa ikene ko gandu sugun soro ka ba ikadneri neri o fe mo ti tali ngadi mara bi Iwra ne fege mi ni be fege wulle yi muso fla fu sali ko furusa ori be ni lafiya ori kadi ni kunya ibe fe ori ka keya ema mo woro ba ko kuma ko sababa ni sababari ni dore ka do jabira telefon ya ka telefon di ma sini nga jam ne bu wele sa furu san da ko ya kele ni o fasa furu bole Asi. Niemi. Ma de presi wa le fu la ko do ma ya jo folo. Asi, come ne presi wa? Nan telefoni. Asi do golo. Asi te o eredu. Anne Cléneva. Ça va? Ne bane ma robila. Itendo. Wa ma delika nyefana. Mebi ka kojugu mi labbe dogodogo la. Abili kuna ko nyebila. Et puis migi sui fana. Ne be kojugu jmenke. Ibe ka minke iba don, ne ba don. Iga la deli koni aminela. Na abili kuna. Ibe ka minke atuna réussi fo jiyan wuli. Bi kode et puis nyebila. Anye be nyona. Ifene mi ngene dogonna. Ne fene ba do. OK. Ami nyonko. Ami nyonko. E ita fone nta fa mina to menta lambodo.
Assis. Kan meme. Ça va. Oui, ça va. On t'en bla sokona le. Ni bla sokona ngana. I jo an sigi. Será mega mungkin fei mai kui mai kui. Ni kon bulu kona mega munga sa lantin mene awa. Ni manje. Ka che tiga ga di me ola ni akili ju. Hey. O tiga Serie. O tiga problème iga foi tola. Iga rolo kemi yoji enne flama amana ga chukuchukula. An flare ni kuina be donc amen je fuka sa danale. La sigi ni fembe la. Ne ko adam ne mene ne ko nga siga ko. Assis. Ngara. Tiga bla. Tiga bla. Bla. Ete siga ne bla. Mbla bibolo. Molan kolo. Mbla bibolo. Mbla. Komi atone yido. Kitene doni. Ibe mi do ne fene bo nyona yido. Mbi kwalisa. Ami nyonko. Mbi kwalisa. Ami nyonko. Na la sona. Subaha. Kila ko gansa ne ni sigia. Assis. Uli ici. Uli. Kung lagi di mana? Oh, ida don mina song ida. Serie du. Kashkei. Nako na Serie walero. Chabi mulero ibulu. Nimu mashina ala deli. Ha ala batu. Ina na dwani cheche. Cheche yero fipare ba. Neni aute. Neti kake ngani ajuga kama. Ne mogo be fendo la chembulu. Ma dauma ay jama ala kama ani kira kama aka to ne ga la nyini nga sika sabati chugumna ngani ya jugiyate konnan jugiyate wa jugiya yere finete ala de bado ala kulobi ne kama ngana jugiya fuite ne kono kanye shi cheima ni mo ko be femna na nyene bora nya sorom na mitable
yɛrɛ bɛ min ne nin den ninnu kɔni ka so kɔni nin kɛra baara ye koyi nse somɔgɔ Tara se. ko baasi tɛ Baasi tɛ. Ayi n sɔnna kama. ala ne ba ni warimisɛn dɔ fo ne ni ne ka fɛn dɔ san n'a ye ala ala k'an ni sɔn koyi Amina. E bolo wari sɔrɔlen e y'i ta kɛ a ɲɛna. ok nin tɛ foyi ye ne bɛ solution ɲɛ ka nin rattraper mɔgɔ b'o la hɛrɛ o bɛ don i ni ko dɔ de ɲɔgɔn cɛ est ce que nin b'a kalama ala I see you. Ini beban katanya nang kurang termenyala ya. Piano jangan saya. Dia dasar. Dia adil. Ni sena yaran temeo. Oke. Ela tu jongo. Así con trato no ko. Así waktu itu. Aku mau kata meneno. Sena yala tu. Ayo mau kan di sena yala tu. Singa me mau kan tu. Ngo be wala muso tabule ko ta ko rege kenema. Ah sauti no boy. Ni be taka doro ha. Egi ni ja si twin se ga si tema kuma nyana fo. Ni be taka kana kuma chefe kana kuma muso fe kana kuma dimsin fe kana mo fo kana mo jabi kana fui. Ni be taka tu kuma be sigi. Odore ba tomato yu. Sina no te tsara. Basi dara. Nin tara ti kuma chefe ti kuma muso fe kuma te demseni ma. Fona kere kili. Otea. Ah, comme les fenêtres na zakena. Ne kon ma ko kon gor wayre ne te kuma mo si fe kenema. Mena. Amen. Sondo. Yoro me. Asin to isa. Ita tu ne ko kui. Ante nyala wala. Na tara ta ke kula geri. Odira wonna kam do wacce bilibilo baro. Ale ma jare go so. Ai jotola i kan akolo shiri anga ta. Sasi jo mena sai jo mena. Me ko yirele masigini. E tu manga to fie cheka bo. E che bolenga ba me ko yirele masigini. Essa foi que. Essa foi que. Ayala. Ok. De toutes les façons, amanhã não. O que é banana? Mɔgɔw tɛ se ka kɛ anw jinɛw ye cogo si la I n'i ka kodɔn Ni ka boso dro gumna sena yala nga ci alni ma ci yoro lay bene ko kuy wana surgu bele kata de ay sa mata ni ki nyere ko kanyi ni yag la nebna fa nebna ci dro ga yiru de ka fin ci jugo lay karama de un ngaje dobe ti me prata oni ni so nyabe ti me dobe ti me prata oni ni so nyabe ti me ya me si ga jene drone jessa ora mimi no ora mimi ya ni bi fe ha igala del dori ki ne re terezine iere kala del ken yere mun kola
ala k'i farikolo labila ala k'i sɔn k'i farikolo labila ikili ka kuma bɛ b'a fɔ ko nɔnɔ de bɛ k'a polo ne da kan mun kɛra e kunkolo b'i dimi wa e kunkolo b'i dimi wuli an ka taa so wuli ka taa so n bɛ taa fura san ka na wuli wuli ka taa so n bɛ taa fura san pharmacie na ka na wuli na k'i dɛmɛ kɛ wuli taa so n bɛ t'i sɔrɔ yen tiɲɛna a bolo bɛ kisɛ ka minɛ a bɛ se dɔ la mais n fɛnɛ bɛ se belebele la n bɛ solution sɔrɔ nin na n ye nin faamu e nana mun kɛ yan n y'a dɔn k'a fɔ k'i bɛ dɔ dɔn mais n fɛnɛ bɛ belebeleba dɔn n taar'i paketu na kana sira tarase basti la kon kana sira niti na fushkila menenye bila chugumi ondirege de gumbi kane ne ba de gummi kan bi ala kele ne ba do ali ne makuma den ko bigi senge ko jugo kana sira ne ba ne ko dengo ko do cogo di mbado ali ni ma nyefo ye dengo kon na film bila mena solution ke bina den e bi solution ko la me solution di ma di hakilisi ne ba do fiye ne afi abe buya hakilma iterim so chetun ne ni wakati na abe ga nyele chetun ne no koy ni ya ne ce dagawli tirige fenne ni ya kalo jul ya no afi no anta ro ko te problème mini tegata meta chenyiri da ne ba o be jayne fan meni do ko fe kare do angata ni ba ni tisga sigan ko ci wele angata I hakili sigi hakili sigi kana perisi ijasi ma do kama na ganeno ko jugu ba me hakili sigi mini dem ki ko kama na gami mana ni ya fi yali de kuma on de manga ko bela mina u deme be soina dabu jela mamfle chembo du kono me kana foko ya fiire ne ba nkono me uche wele sisa ande taka de me no fe amina no fe ala ini choko ne beta ala di isa mse Però lì ci può fare rilassare. E me la minchia la mia è dentro. Io ne ga mai lavoro. E mai ancora ya ta gaci. Ta sa da bana ri kare. O bene no, amen ko ga shi. Janga. Awa rabin mai ma do. Ka ja ga kuma da kaca.
Care. Okay. Aïe. Nawarato. Okay, kuma. Téléphone. Nga leke sotere do kele pila sawa nani. Aïe, tu vas faire aller. Allez, neti nyokona sawa. Plani. Sawa tiens. Ya fɛ Ana i dun y'i jija nin ko in ka kɛ tiɲɛ Allah ne de y'a f'i ɲɛna n ko n yɛrɛ ɲɛ muso nana nin du de jira ne la ko Zɛyidu ko Zɛyidu bɛ yan nɔ n delila ka nkalon tigɛ Zɛyidu bɛ yan ni Kana taga? Nawarato. Ala, ko ko pide. Salam alaikum. Kara, termasila. Diwadu. Ana. Termasila. Zɛyidu ne yan ta Zɛyidu E de bɛ si sa. Zɛyidu ye yan Kara, kanyi. Namaratɔ E de b'a fɔ ko ne bɛ si yan. est-ce que Zɛyidu tulo b'i la Ne tulo b'i la kɛ Kara. a ye tulo bɛ n na Awɔ. E na kun fɔ kɛ. Ko e bɛna carte siya. n mana carte ci la I ni se dɔ laban. Zɛyidu nin y'a tile joli ka denbaya bɛ k'i ɲini Zɛyidu ni nana ka bɔ voyage la Mamita sera ne ma so yen nɔ a ko ni i tile dama-damani i ma se so an ma n ko o ma bali na Awɔ jɔn se. Pierre. Ni kɔni bɛ ka bɛɛ ta ka dɔrɔn ka. Zɛyidu depuis ne bɔra e kɔrɔ don min na ka taa voyage la o da mun kɛra n tɔ ye i m'a ɲini ka n ta sɔrɔ sira foyi fɛ Zɛyidu i tɛ sabali mun bɛ yen Kara, i kulo kibaruya duman. Ne ye kɔɲɔmuso kura furu. Wala dɔgɔnin bɛ baro la. A bila an ka taa. Wala a f'u ɲɛna k'u ka cɛ wɛrɛ ɲini. Ne e ɲɛ tɛ ne la ne bɛ lafiya de la yan. An ka taa. A n'a fɔ k'i ye kɔɲɔmuso ye a fɔ k'i ye kɔɲɔmuso dɔgɔnin. Ayi ne bɛ se ka kɛ ne ka kɔɲɔmuso ye a cɛ dugu kɔrɔ. Ne bɛ se ka kɛ ne ka kɔɲɔmuso ye. Awɔ basi t'a la i bɛ foli bɔ somɔgɔw ye awɔ ne bɛ faamu Ala wala nin terikɛ nin a tuna ka di sa nada namara da bɛ se ka si Kana na ne bugɔ bɛɛ tɛrɛ ma an ka carte den bɛɛ dabila. Wala i ka fɛn bɛɛ bɛ ne bugɔ kana na ne bugɔ dɛ kana na n bugɔ walayi. e muso fu yɛrɛ walayi cɛ min b'a ka wari don la ka wari don n'a kɔ an ka foyi tɛ laban kɛlɛ Kara e m'a faamu e ni muso aw b'aw da ɲɔgɔn kɔnɔ i b'a fɔ ne ni ko denbaya Asi e dimi suba i tɛ ne ka sew ta tɔnɔ min yɛrɛ kɛra sisan i y'a ye yɔrɔ e ye mun de faamuya nin na ni hakilinata sɔrɔ a la mais Ana jɔn de yɔrɔ in jɛra ne ni muso jɛman dɔ de bɛnna yan fɛ a ma jan ten kosɛbɛ o de ye yɔrɔ in taamasiyɛn yira ne la muso jɛma a man jan a nana ne bila fo yan ka yɔrɔ yira ne la e b'a dɔn wa ayi ne kɔni tɛ muso ye mais a ye ka denko f'i ye même femme e ka taa so bila yan n b'i sɔrɔ yan e bɛna taa ayi n b'i sɔrɔ so n bɛ ci dɔ ɲɛnabɔ n fɛ sira la n y'a mɛn k'a lajɛ oh là là faut que ne ni muso ye karamɔgɔ ye ne wele Gati ko min bɛ yen nɔ i yɛrɛ i b'a bɛɛ kalama tɛ dɔɔnin fɔ n y'a la sinon ma foyi faamuya ne y'i ka ciden karamɔgɔ min kɛra n b'a ɲɛ f'i ye muso in kɔni b'a fɔ n y'a essaye a ka se ka fara cɛ in na cogo min na
nya essaye ka piège danye ngo nya bolla warso komi ku ya fo ko wana komi ne karam koy mi Serie ma amena mu ke muso ina sisa Ini fa ame ko mbo ere ga bolu illa fi shuna me do kala manya ni chu na gara chu amna be ba kala mun ce ni bara jipsigata me do kala at ko ka gara chu ere ba ka shi ke karam Karamɔgɔ bɛ se k'i dɛmɛ wa? Karamɔgɔ bɛ se k'i dɛmɛ wa? ayi ma si ka dɛmɛ ma Karamɔgɔ bɛ se k'i dɛmɛ wa? ma si ka dɛmɛ ma E de mana lawuli kɛ. ni ala wele na ni mi wele A to n b'i dɛmɛ. I bɛ fɛ ka ne dɛmɛ Awɔ. e bɛ se ka mun kɛ ne ye Cɛ in a muso tɛ taa baarayɔrɔ la. Fitiri wagati n bɛ se k'a minɛ k'a n'a d'i ma. ne mago t'o la N'i t'o bɔ a dɔgɔmuso dɔ fana bɛ yen o ko ka di cɛ ɲɛ kosɛbɛ n bɛ se k'o fana minɛ ka n'a d'i ma. fana tɛ ne mago ɲɛ E bɛ fɛ a ma kɛ cogo di? n bɛ fɛ ka kɛ cogo min A fɔ n ye wa mɛn. n terikɛ yɛrɛ n bɛ fɛ i k'a minɛ i ka taa n'a ye bada la fitiri wagati A kɛ i n'a fɔ o kɛ kɔrɔ don o ka nɔgɔn kojugu. i bɛ se ka taa Alhamdulillah, assalamualaikum kan baga bela jeli amo fu dante fuli mina kada o kero ana ke wakati kan alhamdulillah ama bo basila aka Mousoya Djoko film kan nala ma basika abina soro dogo ko no chien fla samedi ale ni mardi ni to dungana na be fuma ko tarata ale ni sibiri kan baga o an klima bona otaye jibe na te mesera do ni ame kinga ko bongo duru late itoro fla de be duma na be feka ka fe fion la kodon aka bara yoro ana aka bara ke yoro kulu la kodon abise ka woleli ke ni numero ina aka publicité na passer anga jaw korolana film damne re kadiyo film labane kadiyo na woleli ke ana famia de basoro ni film bonnana film ni la delikane ka late ambal mal salama bela jilima an ko ni nga dem seni don tawdu awdi ko intigi bara meke awdi kama alhamdulillah suma alhamdulillah assalamu alaikum alaikum salam merci beaucoup ouais